Ministriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin ye décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo an'u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan. Aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na, sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na, sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ, sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na, sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ, sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na. Kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ ministriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ. Bi ye tɛnɛ décembre kalo tile 7 san 2020 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o togoya la ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Colonel Maliki Njau ale kɛra wasabulon ɲɛmaa ye sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 5 san 2020 a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra CCB o kɔnɔna la wasaden maa 121 na sa maa 11 tun bɛ yen nɔ olu mana u jɔyɔrɔ o la o de kɔnɔna la maa 118 olu ye kala fili Colonel Maliki Njau ye a maa 118 na sa maa 5 bɛ yen nɔ olu ka kala fili o kɛra fu ye. Sɛnɛkɛla 3 olu bɔnɛna u ni na karido décembre kalo tile 6 san 2020 an ka jamana camancɛ yan fan fɛ sa maa lakodɔnbali dɔw olu de ye nin waleya jugu ni k'a kɛ u ye ninnu maa ninnu to u ka foro kɔnɔna la foro min yɛrɛ sa ni ani Gomakura cɛ kilomɛtiri 5 bɔɲɔngo o de don Gomakura yɛrɛ ale bɛ ɲɔnɔ mara la maa dɔw ka fɔla sa ko ni maa maramafɛntigi lakodɔnbali ninnu k'u nana bolimafɛn dɔ la ni ale suguya ye n'a bɛ wele nazarakan na ko pick-up maa 2 bɛ yen nɔ sa olu sɛbɛkɔrɔ jogina olu ta telela ni ka taa n'olu ye ɲɔnɔ lapitaniso la. Sibirido décembre kalo tile 5 san 2020 bolimafɛn 2 olu donna ɲɔgɔn na o kɛra Fana a bolimafɛn 2 donnen ɲɔgɔn na sa a tiɲɛna a bolimafɛn 2 donnen ɲɔgɔn na sa a ye tiɲɛniba don u kun maa 9 olu sɛbɛkɔrɔ jogina olu fana ta teliya ni ka taa n'olu ye Fana lapitaniso la. Kunu kari kurun dɔ de o de yɛlɛmana ji la a ye maa 5 ni ka o bɔnɛ a ni na maa dɔw ka fɔla sa ko nin kulu in yɛlɛmana ji la a kɛra dugu min na sa o de ye Gɔrmu ye Gɔrmu ale bɛ dɔngɔn lamini na dɔngɔn ale filɛ nin ye Yuwaru o maa kelenw ka fɔla tuguni sa k'a fɔ ko maa 5 minnu n'olu tanyana ko maa 5 bɛɛ lajɛlen tun ye muso de wa ko fɛn min kɛra nin kulu in dafili kun ye ji la sa ko de ye k'a fɔ ko kulu in k'ale tun falen don kosɛbɛ minan na. An bɛ taa kokan kibaru la Egypte jamana ɲɛmaa n'o ye Abdel Fattah al-Sisi sa ale sera kunun kari décembre kalo tile 6 san 2020 Faransikaw ka jamana kɔnɔ la min ni a bɛna tile 2 ka o kɛ a tile 2 kɔnɔ la sa ani Faransi jamana ɲɛmaa n'o ye Emmanuel Macron ye u bɛna sigi ka kuma kɛ sigi ka kuma min yɛrɛ sa ni o bɛna tali kɛ Faransi ale ni Egypte cɛ gɛlɛya min bɛ u ni Moyen-Orient ni ɲɔgɔn cɛ.
L'Amerikaw ka jamana ɲɛma ni o ye Donald Trump ye sa, ale y'a yira k'a fɔ kunu kari desanburu kalo tile 6 san 2020 ko a ka sɔrɔladonba ni o ye Rudy Giuliani ye ko a yirala k'a fɔ ko coronavirus bana bɛ ale la. Nin cɛba in yɛrɛ sa a bi kalo damadama bɔ ale min bi ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a ka yira k'a fɔ ko lamara ko kɛra Donald Trump la kalafili min ni a tɛmɛna. Nga a ka lasigiw kɔnɔna la sa, Donald Trump a y'a yira k'a fɔ ko lasigi na New York kaw fe no sa ko nin cɛba in k'a tun kelen tɛ ka nuna datugula nin ka o matarafa ko de la a yirala k'a fɔ ko coronavirus bana bɛ a la. Sibirido desanburu kalo tile 5 san 2020 an dabama ka wele sera an ka minisiri kɔrɔ dɔ ma ni o ye Amadu Nɔ Konate ale tun bɛ minisiriya min sa o de ye jɛ ka baara ale ni faraɲɔgɔnkan minisiri o de tun ye ale o hukumu kelen kɔnɔna la tuguni an ka jamana sɔrɔ bosonbaba dɔ fana ni o ye Bakɔrɛ Sila ye ni bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko GGB an dabama ka wele sera ale fana ma jumado desanburu kalo tile 4 san 2020 a kɛra Korofina a kɛra lapitaniso la sa ni o ye kɛnyɛrɛ ye lapitaniso ye ka sababuya kɛ bana kuntagala jan ye. An bɛ duwawu de kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen. Ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na k'a fɔ ɲɛna k'a fɔ coronavirus bana ale bɛ ka juguya an ka jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la ni ka tila ka i hakili to i kɛrɛfɛmaa la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Minisiriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo kɔɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na a baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ minnu kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la o tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin ye décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020 nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo ani u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye o tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ani k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na sigida sabanan Wɔlɔfɔbugu Bolobana mairie kɔnɔ sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na nin ye weleweleda kan ye ka bɔ minisiriso min ɲɛsinen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ